OTAN ka lajɛba dɔ taama kɔfɛ Vilnius Amerique fanga bonda pankuru n'o ye Air Force One o jigira Helsinki pankuru jigiyɔrɔ la Nordique rajɛ kɔrɔnfɛn jamana faba kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 10 la o sigida la fototalaw dɔ bɔra a pankuru kɔnɔ ni farajɛ kɔrɔnfɛn Nordique jamanaw minnu ni Risi jamana dancɛ be kilomɛtri 1300 ni kɔ la o y'a ka tariku sɔrasi ɲɔgɔn dan dabila walasa ka don OTAN kɔnɔ ka jaabi di Risi ka bingani ma Ukraine. Over the past week, we reaffirmed our unwavering support for the brave people of Ukraine as they defend their country against Russia's brutal and inhumane attacks. Biden bena kɛ Amerik jamanatigi fɔlɔ ye min bena ta Helsinki kabini Donald Trump ka ɲɔgɔn ye kɛ a san 5 nin ye ni Risi jamanatigi Vladimir Putin ye. Ni Nisto ni Finland fanga ɲɛmɔgɔ Petri Orpo kɔfɛ Biden bena Nordic jamana fanga ɲɛmɔgɔ wɛrɛw kunbɛn jumadon n'olu ye Suède jamana ɲɛmɔgɔ Ulf Kristersson, Norvège ta Jonas Gahr Store, Denmark Mette Frederiksen ani Island jamana ɲɛmɔgɔ Katrin Jakobsdottir. Baro nunu kun ye jɛkafɔ ye ni Nordic jamanaw ye ani Amerik cɛ lakana sigida ani fɛrɛbɔ koɲɔw kan. Vilnius dugu la Turki jamanatigi Recep Tayyip Erdogan y'a jɔyɔrɔ lasegin yɔrɔnin kelen Suède jamana ka OTAN donnen kan. A kelen ko k'a ka sugandeli nin bali ka tɛmɛ san kelen kan ani ka Stockholm jalaki ko a bɛ Kurdiw ka kɛlɛcɛw ladɔn. Ankara bɛ minnu jate mɔgɔ fagalanw ye. We also made clear to President Zelensky that we're not waiting for NATO members.